balma mi fa pro jabaran la jabago cheni muso demiseni mugo koroba anu nyogon kuma amba foye ko aw bisimina aw ka jamu ka mandi kene kan ni o ye seko ni dogo ye ni y'a mɛn ko seko ni dɔnko o bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko jamana yɛrɛ tɛ diya ni seko ni dɔnko cɛ o de la an bɛ wuli an bɛ se an ka comédien kɔrɔbaw ma ka o ɲininkali dama dama tɛnku u la u yɛrɛ hakilinata ye min ye ka ɲɛsin an ka seko ni dɔnko ma ani mun y'a to u yɛrɛ bɛ nin baara nin kɛ o hokumu kɔnɔ bi an wulila ka se an fa dɔ ma sɛbɛnni kɔrɔ ni o ye tɔntɔn isa ye ayiwa an wulila an bɛna an ka ɲininkaliw tɛnku a la bamananw ka kuma don maa bɛnnen bɛ i yɛrɛ de da an bɛna an fa ɲininka a bɛna walawalali kɛ an ye yaasa aw ni ne an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogoya min na seko ni dɔnko yɛrɛ ye fɛn min ye ne fa an ni sɔgɔma Amba an sɔgɔma nse somo bɛ di baasi foyi tɛ yen tɔɔrɔ foyi tɛ na bi alhamdulilah nse i bɛ se ka i tɔgɔ ani jamu fɔ an n'an filɛlibagaw ɲɛna yaasa u bɛ se ka i dɔn cogoya min na ne tɔgɔ isa ne jamu kulubali ok n sigiyɔrɔ ye sɛbɛnnikɔrɔ ye ayiwa ne fa bi an wulila ka se ma baasi tɛ an b'a dɔn i yɛrɛ ye an ka comédien kɔrɔba ye depuis ni anw yɛrɛ ka dɔgɔ an b'i ye an ka télésow la i bɛ cɛtiribɔ kɛ nka tonton mun yɛrɛ de nana cɛtiri kanu don e la fo i y'a ta ka kɛ i ka baara ye théâtre kanu donna ne la kabini n ka dɔgɔ nafoloko ma kanu don ne la fɛn wɛrɛ tɛ ne y'a ye théâtre bɔ ye ɲɛnajɛ min don a bɛ jama fara ɲɔgɔn kan ɲɛnajɛ min don a bɛ mɔgɔw nisɔndiya an denmisɛnninma an tun bɛ kabini jardin d'enfant la moniteur jardin d'enfant moniteur dɔ tun bɛ yen nɔ ko monsieur Lassine mɔgɔ caman mɔgɔ minnu ye activité de jeunesse ninnu kɛ surasi tun don mais mɔgɔ minnu ye activité de jeunesse ninnu caman kɛ o caman kan k'a dɔn a tɔgɔ tun ye ko Lassine Tangara mais an tun b'a fɔ o ma ko monsieur Lassine bari a tun bɛ il était moniteur de jardin d'enfant du Kampara kabini o waati o b'an bila an bɛ dɔnkilininw da an bɛ dɔnkɛ an bɛ senɛtiniw jouer kabini o waati kanu anw ta kɔni ne kɔni ta ma kɛ a kanu ye a kɔni kɛli nana jo ne la de o waatiw fo kana taa se i bɛ ekɔlidenya la an tun bɛ interquartiers kɛ ni biennale bɛ labɛn sisan u tun b'a fɔ ko quartier bɛɛ ka fɛngɛ dɔ dilan u bɛ morceau de compétition dilan n'o ye a bɛ ballet dilan a bɛ pièce de théâtre kɛ a bɛ danse traditionnelle kɛ ani ballet à thème ani chœur ni solo a b'olu dilan ka taa a bɛ ɲɔgɔn dan quartier tun bɛ ɲɔgɔn dan o cogo la an donna na o cogo la an donnen a la an ka quartier tun bɛ ɲɛ sɔrɔ kuma caman kuma caman quartier bɛ ɲɛ sɔrɔ an tun bɛ a kɛ ni i bɛ ko min kɛ ni a bɛ taa ɲɛ a bɛ diya i yɛrɛ ye ne kɔni ka a kanu kosɛbɛ kosɛbɛ a ju sɔrɔla nin yɔrɔ fɛ tonton i n'a fɔ i bɔra ka nin kuma minnu fɔ an ye faamuyali sɔrɔ nka an b'a fɛ ka dɔn yala fana est-ce que i ye école d'art dɔ kɛ yan baara an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko Mali kɔnɔna na an ka école dɔ ba dɔ bɛ yen ni o ye INA ye an b'a dɔn an ka cɛtiriden caman bɛ yen minnu bɔra yen yala est-ce que e y'o kalan dɔ kɛ walima e ta in Ala yɛrɛ ka sɔn don bon ne ma kalan kɛ yen nɔ nka n'i ko ko Ala ka sɔn don a bɛ se ka k'o ye n'o tɛ minnu ye yen kalan kɛ a bɛ komi ne ni olu de jɛra kosɛbɛ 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 bari i ma kalan kɛ o ka bɛ tiɲɛ i ma baara kalan kɛ o ka bɛ tiɲɛ ma mais karamɔgɔ t'i la o tɛ tiɲɛ kɔni ye wala i ye baara in ye i y'a ja dɔn dɔ fɛ dɔ ye baara in kɛ i y'o tigi ye ka baara in kɛ i y'a nege minɛ o tigi fɛ a kɛcogo ɲuman an donna a la olu fɛ tiɲɛ na an kɔni ma INA kɛ nka INA nin a bɛ Bamakɔ yan nɔ a bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ depuis 1963 INA bɛ Mali kɔnɔ yan n b'a fɔ théâtre école yɛrɛ k'a sigi farafinna sous région kɔnɔ yan nɔ a fɔlɔ o ye INA ye o de la Mali ni jamana si tɛ kelen ye farafin jamana si tɛ kelen ye théâtre ko la n m'a fɔ n ko humour u bɛ denmisɛnninw b'a fɔ ma yɛlɛkoni n m'o fɔ dɛ n m'a fɔ n ko cinéma dɛ nka théâtre mun ye théâtre yɛrɛ Mali kɔnɔ yan nɔ jamana in fɛn fɛn b'an a lamini na
o si ka juru tɛ an na théâtre sira fɛ an b'a dɔn ka tɛmɛ u kan fo i b'a fɔ komi n'a fɔ baden ni ɲaamɛ cogo min na bari anw de fɔlɔ jamana wɛrɛ m'o kun na ka na théâtre kalan an ka ina la yan nɔ tiɲɛ don ne kɔni ma ina kɛ mais ne kɔni tun bɛ taa ina la n tun b'a a kalandenw ye n b'a dɔn a bɛɛ kɔni tɛ maliyɛnw ye awɔ. Ok tonton i yɛrɛ bɛ baara in kɔnɔ théâtre hukumu in yɛrɛ kɔnɔna la ɲinan y'a san joli ye ka fɛn bɛɛ dabila k'a kɛ n ka baara ye wa walima kabini fɛn bɛɛ dabila k'a kɛ n ka baara ye o kɔni bɛrɛ t'o jɛ san 30 la sisan awɔ ne ye ko bɛɛ dabila k'a kɛ n ka baara ye o san 30 bari n hakili b'a la n b'a dɔn a kan ka kɛ 88 89 waatiw de ye n y'a bila hakili la k'a fɔ ko bon n tɛ baara wɛrɛ foyi kɛ ni théâtre bɔ tɛ o kɛra vers les années 88 89. Ok tonton n'an ko sisan ko an bɛ ɲininka i n'a fɔ e yɛrɛ bɔra ka nin wagati minnu fɔ o y'a sɔrɔ an caman ka dɔgɔn kosɛbɛ nka bi mɔgɔ denmisɛn caman bɛ yen minnu fana ye cɛtiribɔ kanu u b'a kɛ e yɛrɛ bolo sisan danfara jumɛn de bɛ aw ka wagati ani an bidenw ka wagati cɛ cɛtiribɔ ta fanfɛla la yala u ye kelen ye walima danfara dɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. n'i ko danfara théâtrebɔ waatiw ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ b'a dɔn ni waatiw kɔni tɛ kelen ye diyagoya kow kɛcogoyaw tɛ kɛ kelen ye waati minnu na ni anw bɛ théâtre dege an b'a dege an bɛ biennale préparation kɛ an bɛ interquartier kɛ intercommunaux kɛ o waatiw la an tun b'a kɛ a ka di an ye nka a caman kun ye mɔgɔw tun t'a dɔn a caman kun ye faso kanu baara kun don bari wari kun t'a la foyi t'a la a waati y'a sɔrɔ télévision tɛ yen téléphone tɛ yen foyi tɛ yen nɔ i bɛ se ka min bɛ se k'i lakodɔn cogoya wɛrɛ la n'i kun tɔgɔ fɔra arajo la siɲɛ kelen a waati i tun bɛ sa bɛɛ kɛ k'o fɔ mɔgɔ ye ko o don na aw ma ne tɔgɔ mɛn arajo la wa alors bon o y'a sɔrɔ dɔnniya tun ka gɛlɛn k'a fɔ ko karisa dɔnnen don kosɛbɛ a yelen don o kun ka gɛlɛn anw b'a dege waati min na an b'a kɛ bari a kun ka di an ni ye wa an tun b'a kɛ quartier de ye ou bien an tun b'a kɛ commune de ye walima an tun b'a kɛ jamana de ye n'i taara internat la interquartier la a b'a kɛ k'a ban ni interquartier banna n'a ka quartier kɛra fɔlɔ ye dugutigilakaw b'a wele k'a fɔ denmisɛnninw a ni ce a ye baara ɲuman kɛ a banna a dan'o ma hali trophée min bɛ sɔrɔ wari b'a la wari t'a la aw t'a si dɔn bon an ye intercommune kɛ o y'o kelen ye biennale a bɛ taa biennale kɛ o y'o kelen ye wari sara tun t'a la foyi t'a la a ka di ni ye i b'a kɛ n'i y'a dege o cogo la n hakili la i tɛ boli wari nɔfɛ ko fo n ka kɛ nafolotigi ye parce que ne ma théâtre kɔni école kɛ nka minnu ye théâtre kalan kɛ u ka kalansen fɔlɔfɔlɔw la a bɛ f'u ye ko n'i b'a fɛ ka kɛ nafolotigi ye e kana théâtre dege fiyewu bari théâtre bɔla tɛ kɛ nafolotigi ye ayi e ka baara tɛ nafolotigiya ye o e ka baara i y'a ŋaniya ko ne bi n ka mɔgɔninfinya kɛ ka mɔgɔw bilasira ka mɔgɔw nisɔndiya en un mot n'i y'o kɛ o tɛ e tɛ kɛ jagokɛla ye i t'i jɔ suguba la a waati olu la o y'a sɔrɔ yelifɛn minnu tun bɛ n'o ye télévision ni téléphone ye olu tun man ca maa tun t'a fɔ ko i bɛ théâtre dege parce que théâtre bɛ bɔ yɔrɔ min na o tɛ kɛnɛbaw tɛ o théâtre bɛ bɔ so dɔw de kɔnɔ a dilannen don a kama bɛɛ kɔni tɛ taa yen nɔ maa kelen minnu bɛ taa yen olu de bɛ se k'i dɔn sisan a bɔra o cadre kɔnɔ sisan a kɛra an bɛ vidéo de kɛ bɛɛ ko ko vidéo de ye théâtre ye o de ye problème min bɛ an dala sisan bari ne yɛrɛ kɔni b'a jateminɛ n'i ye cinéma kɛ u b'a fɔ ko a ka théâtre nin jara sɔrɔ i ye vidéo sugu bon an bɛ fɛn dɔ kɛ ko sitcom situation de comédie n'i y'o mun kɛ k'o jira u b'a fɔ k'a ka théâtre nin jara sɔrɔ i mana théâtre yɛrɛ fɛnɛ nin kɛ u b'a fɔ k'a ka théâtre jara donc finalement est-ce que mɔgɔw yɛrɛ bɛ différence dɔn ninnu fɛn ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bilen wa ni farafin kɔni ja yera télévision na dɔrɔn k'a ka théâtre anw bɛ série télévisée kɛ k'o jira mɔgɔw la u b'a fɔ k'a ka théâtre jara dɛ brésilien bɛ série télévisée kɛ u b'a fɔ k'olu ka film bon finalement ne t'a faamuya donc farafinw de ta ye théâtre ye wa ou bien ne m'a faamuya ok sisan tonton i n'a fɔ i yɛrɛ da sera ma anw tɛ danfara kɛ i n'a fɔ théâtre ani cinéma cɛ mais u yɛrɛ danfara fitinin de ye jumɛn ye fitinin tɛ o belebeleba yɛrɛ de don
i m'a ye wa tubabuw ka kan na u b'a fɔ ko le cinéma, c'est-à-dire l'histoire du cinéma est expliquée par les images. Jaw de bɛ cinéma a ziri ɲɛfɔ. Théâtre ye a bɛ taa théâtre bɔyɔrɔ a bɛ komi n'a fɔ a bɛ na plancher a bɛ taa sigi aw jɔ plancher kan e bɛ texte sɛbɛn ka texte ka mɔgɔw ta k'a fɔ karisa e bɛ nin kɛ karisa e bɛ nin kɛ karisa e bɛ nin kɛ e bɛ nin kɛ a b'o dilan kalo kelen kalo fila a bɛ don o don a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ni théâtre bɔlaw b'a fɔ a ma ko répétition a bɛ taa répétition kɛ ka texte dilan a ni ɲɔgɔn cɛ fɔ bɛɛ lajɛlen ka se i ta fɔta la ani i ta kɛta la ko ɲuman a bɛ sɔrɔ ka na théâtre bɔyɔrɔ la ka na o jouer. O bɔra a la sisan ni mun ye caméra kelen sɔrɔ ale bɛ taa mɔgɔ fila bila olu carré kɔnɔ olu ka kuma dɔw fɔ u b'o jira mɔgɔw la ko an ka théâtre jara en un mot théâtre tɛ filɛ théâtre tɛ taa filmer décor naturel la quoi théâtre bɛ jouer scène de théâtre de kan so dɔ de kɔnɔ komi an tɛ a kɛyɔrɔ la nɔ na an b'a kɛcogo bɛɛ lajɛlen ɲɛ jira i la sisan. Mais an sigi bɛ so yan nɔ yan tɛ théâtre bɔyɔrɔ ye voilà non an b'a bɛɛ lajɛlen jira la. Ok tonton sisan an b'a fɛ k'a dɔn comédien yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ cɛtiribɔla yɛrɛ nafa de ye jumɛn ye i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mali bɛ bolo min kan bi a ko ma nɔgɔn pays yɛrɛ situation ma nɔgɔn cɛtiribɔla yɛrɛ ka nafa jumɛn de bɛ cɛtiribɔla yɛrɛ la jamana taabolo kɔnɔna la nin wagati in na pour que bɛn ani kɛnɛya bɛ se ka sabati. Fɔlɔ n tun b'a f'i ɲɛna ko nafaba tun bɛ théâtre bɔla la fɛ sira bɛɛ fɛ nka bi a kɛra komi n'a fɔ n'i kumana u b'a fɔ ko ninnu tɛ théâtre bɔlaw ye wa ne b'a mɛn mɔgɔ dɔw da ne tun hakili la k'olu ye maa kalannenbaw ye kodɔnnabaw ye olu bɛ tila k'a fɔ ko ninnu tɛ théâtre bɔlaw ye wa c'est-à-dire que u ye théâtre bɔla filɛ ka a kɛ maa langolo sugu dɔ ye min ni maa sɛbɛya foyi foyi man kan ni o tɛ théâtre an ka hali a théâtre tɔgɔ yɛrɛ o y'a tubabukan ye ɲɔgɔnlɔn minnu tun bɛ kɛ kɔtɛba ɲɔgɔnlɔn minnu tun bɛ kɛ duguw kɔnɔ bamanan duguw kɔnɔ a dilankun tun ye jumɛn ye ni an y'a dɔn k'a fɔ ko adamaden dɔ ale kɛcogoya dɔ bɛ na fiɲɛ don an ka maaya la an t'a tigi wele k'a fɔ a tigi weleli se tɛ denmisɛnninw ye k'a fɔ ko bon an bɛ nin fɔ karisa a ka nin dabila u bɛ ɲɔgɔnlɔn dilan k'a tigi jira nka a tɛ jira ni a nɛni sira ye a tɛ jira n'a lagosili sira ye a bɛ tulonkɛ bɛ dilan ka yɛlɛkow don a kuma kɔnɔ a kuma fɔcogo kɔnɔ walasa dugu mɔgɔ bɛɛ k'a dɔn ko karisa jogo ye nin ye u bɛ yɛlɛ o jogow la sur place jama cɛla ye n'o kɛra a tigi yɛrɛ b'a dɔn a tɔgɔ tɛ fɔ dɛ a tigi tɔgɔ tɛ fɔ nka a tigi b'a dɔn tigitigi k'a fɔ ko nin de ko ye nin ye o de tun ye théâtre ye ka adamadenw bilasira ka mɔgɔw hakili dajira fɛn dɔw bɛ yen nɔ a bɛ komi n'a fɔ a bɛ bilasirali kɛ ka fɛn dɔw ye ɲɛfɛ ka olu ɲɛsigi ka kuma bon an bɛ situation min na sisan n'o ye tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ a bɛ gɛlɛya bɛ sira min kan bɛɛ lajɛlen b'a sira dɔn anw ta ye anw y'a fɔ k'a fɔ bɛn bɛ se ka don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na théâtre bɔlaw y'a kɛ anw yɛrɛ ye ɲɛnajɛ dɔ dilan a kan ko an bɛ se ka bɛn an y'a ɲɛnajɛ dilan an y'a ɲɛnajɛ an yala n'a ɲɛnajɛ ye jamana in ban caman fɛ ko an bɛ se ka bɛn nka an bɛ se ka bɛn ni bamananw b'a fɔ ko biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala kan an t'a ɲini an bɛ si k'o ɲini n'ale ma bɔ a nɔ la a t'i ye o ko in b'o cogo de la n'o tɛ k'a fɔ ko an tɛ ka fɛn kɛ walima an ma fɛn fɔ ayi bari baara in jamana bɛ cogo min na sisan a ye min diɲɛ anw ɲɛnajɛkɛlaw ye ne ma d'a la ne a y'o tiɲɛ maa wɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen b'i ta sidɔn dɛ bɛɛ lajɛlen b'i ta sidɔn dɛ mais anw tun bɛ yaala ka don jamana womisɛnninw kɔnɔ ka taa an ka ɲɛnajɛ kɛ ka mɔgɔw nisɔndiya sisan n'i yer'o la n'i minɛna o la ni min dar'i kan i yɛrɛ o si dɔn awɔ n'o tɛ fɔlɔ an tun bɛ taa segu ɲɔnɔ kɔnɔlaw la an tun bɛ yaala yen kosɛbɛ mais sisan a tɛ komi ala ka tɛgɛrɛ fɔ hali ɲɔnɔ dugu dɔw la a kɛra cogo di. ok tonton sisan jɔrɔna ko jumɛn de bɛ e yɛrɛ la nin wagati in na ka ɲɛsin ɲɔgɔlɔn yɛrɛ sira ma ani ɲɔgɔlɔnbɔla denmisɛn minnu
wulitɔ don aw kɔ sisan jɔrɔna ko jumɛn de bɛ i la ka ɲɛsin olu ma jɔrɔna ko belebele bɛ ne la bari ni an m'an cogo dɔn n'an m'an cogo dɔn a bɛ komi n'a fɔ baara in bɛna na tiɲɛ n m'a fɔ n ko ni a diyara min ye o bɛ don a la ten o tɛ ni baara min diyara i bɛ don a la nka sisan ta kɛra an bɛ don a la fɛn de nɔfɛ n'i donna a la o fɛn nɔfɛ fɛn o fɛn san ni e bɛ fɛn sɔrɔ o la e b'o kɛ teatiribɔ tɛ maa nɛni ye teatiribɔ tɛ ka t'i langolo bɔ ka yaala ka mɔgɔw k'i langolo ye teatiribɔ tɛ min ka di n da ye n k'o fɔ ye teatiri ye mɔgɔw bilasirali ɲuman ye ka ɲɛnajɛ dilan k'a ɲɛ ni mɔgɔw taara lajɛ a ka se ka an ye baara an tilenna ni dekun mun ye an kunkolo kɔnɔ k'o dekun bɔ i kan walima ni dekun dɔ bɛ i la i ka du kɔnɔ n'i taara ka taa teatiri lajɛ a bɛ dɔ bɔ dekun in na o ni nisɔndiyara ni yɛlɛ a bɛ dɔ bɔ dekun na o nka n'an y'a sisan kɔni denmisɛnninw ta kɛra fɛn bɛ sɔrɔ cogo min na a ɲuman fara juguman kan an donna da o da fɛ an mago t'a la fɛn bɛ sɔrɔ cogo min na an ka taa o sira fɛ o tɛ ne kɔni balo teatiribɔlaw tɛ u tɛ ka teatiri bɔ olu kɔni bɛ ka u yɛrɛ jira mɔgɔw la an bɛ fɛn sɔrɔ cogo min na mɔgɔw k'an dɔn an ka se ka an kungo bɛ se ka nɔgɔya wala an bɛ se ka fɛn sɔrɔ cogo min na facilement sisan da o de ye minnu ye teatiri bɔ kalan kɛ ka a dege l'école la ka teatiri ɲɛdɔn i t'o si ye ka taa i yɛrɛ jira mɔgɔw la cogo dɔ la telefɔni kɔnɔ walima télévision na bari n'i ye baara in i mana taa san naani kɛ ka baara min kalan i bɛ t'o mana kɛ wa i bɛ t'i jɔ sugu camancɛ la ka dɔn k'i bɛ kana k'i yɛrɛ fɛn wa nka ni e ma ni baara in ni sariya minnu ka kan parce que diɲɛlatigɛ baara o baara b'a la n'i y'a kɛ sariya dɔw de b'a la n'an mago tɛ o sariyaw la fɔ an ko an ka di mɔɔw ye min ka d'an ye an b'o kɛ o de nana ni mɔgɔ tɛ se k'a fɔ maa ma ko karisa e bɛ ka min kɛ nin ye ko nin kana nin kɛ n'i ye dɔ wele sa k'a fɔ ko karisa na yan nɔ i bɛ ka kɛ tan i bɛ ka kɛ tan u b'a fɔ ko ne yɛrɛ ka ko man di cɛkɔrɔba in ye o ne ɲɛngoya de b'a la komi bi ne ye mobili ni du sɔrɔ teatiri bɔ la parce que ale bolo a bɛ ka teatiri de bɔ a tɛ ka teatiri bɔ dɛ parce que an ye fɛn dɔ de filɛ an ka fɛngɛw la yɛlɛko ni an b'a fɔ ko yɛlɛkonin o de don humour ale de tɔgɔ yɛlɛkonin maa min bɛ se ka na ka dakuruɲɛ 2 dakuruɲɛ 3 ka mɔgɔw layɛlɛ ka tɛmɛ o bɛɛ de nana o sira fɛ fɛn fɛn b'o sira fɛ olu bɛɛ bɛ k'u yɛrɛ jate comédien de théâtre ye ka sɔrɔ ce n'est pas des comédiens de théâtre tiɲɛ ka f'u ye koyi comédien de théâtre tɛ koyi c'est des humoristes u bɛ mɔgɔw layɛlɛ de ala bɛ o fɛn dɔ nɔgɔya dɔw ye o k'i ye i ka sin k'i jɔ ka yɛlɛkonin hali n'i ma kalan kɛ i ka n'i jɔ ka yɛlɛkonin kɛ dɔrɔn ka tɛmɛ duguw kɔnɔ o maaw bɛ yen karisa yɛlɛkomɔgɔba ye olu bɛ yen o bon ala ko tiɲɛ ne kɔni tɛ se o la o tɛ ne ka baara ye ne ma ale dege n tɛ se ale la mais ka kɛbagaw fɛnɛ ni n'u tun sera ka a fɔ ko anw de ye yɛlɛkokɛlaw ye an tɛ teatiribɔlaw ye donc jama fanba tun b'a faamuya mais u ye bɛɛ lajɛlen kɛ comédien ye i y'a faamuya o de y'a ko tiɲɛ. tonton i yɛrɛ bɛ baara in kɔnɔ i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ ko a bɛ ɲini ka na san 30 bɔ baara in yɛrɛ kɔnɔna la e yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ i ka baara kɔnɔ ani baara in yɛrɛ kɛra sababu ye ka nafa jumɛn lase e yɛrɛ ma. bon baara nin kɛra sababu ye ka nafa min se n ma o ye a ka di n ye n sera k'a kɛ kalankɛlaw b'a fɔ ko ni fɛn min ka di ye n'i sera k'o kɛ o ye i arrivelen ye quoi i réussilen de ye bon a kun ka di ne ye ne k'a kɛ ne sera k'a kɛ o y'a kɛra nafa ye bon komi n y'a f'i ye kuma daminɛ la n ko maa tɛ don ale la nafolo kosɔn donc nafolo ko kɔni an tɛ olu fɛngɛ dekun min n'i y'o sɔrɔ a kɔnɔ n'i tɛ fɛn mun i kun tɛ fɛn min ɲɛ dɔn kosɛbɛ ni i bɛ k'o kɛ i bɛ dekun caman sɔrɔ a kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen komi n y'a f'i ye cogo min na baara in a kɛbaw minnu y'a kalan kɛ ka taa san 4 kɛ k'a kalan kɛ ka san 5 kɛ k'a kalan kɛ olu caman bɛ jamana in kɔnɔ yan bon anw minnu ma ale kalan kɛ fɔ an ye a daminɛ biennalew ni fɛnw senfɛ n'i ko i bɛna k'a fɔ ko i bɛ baara in kɛ ni olu ye dekun dɔ b'a la dekun belebelebaw tun b'a la kuma dɔ la u tun b'a fɔ ko ayiwa
minnu ma taa école in na a kana olu ta a ka baara ɲɛnamaw la bari u t'a ɲɛdɔn bon minnu hali tɔn dɔw tun bɛ yen nɔ i tɛ se ka o tɔn i tɛ se ka k'o tɔnden ye bari e ma baara in tɔn u tun y'a tɔn dɔ sigi ne tun tɛ se ka k'o tɔnden ye bari ne ma taa école in na olu bɛɛ olu tun tɛ dekunbaw ye bari olu ma se ka ne bali ka n ka baara in kɛ bari ne kɔni ni fɛn min diyara i ye i b'a kɛ ne kɔni ma dekun wɛrɛ k'a fɔ ko somɔgɔ ka dekun walima non ma olu sɔrɔ dekun kunkurunin min y'o sɔrɔ o la o kɛra o ye minnu y'a kalan kɛ waati ni kɛra la olu kun kɔni tun t'a fɛ ka gɛrɛ an na fiyewu an ka gɛrɛ olu la an ka baara in kɛ bari ko n'i ye baara in dege bɔlɔ fɛ i t'a ɲɛdɔn cogo si la bon kalanw tɛ suguya kelen ye tiɲɛ na a kɛra komi n'a fɔ i ma kalan o tɛ dɛ olu de y'u ka baara kalan ne filɛ nin ye baara dɔ kalan ne b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ kosɛbɛ o dekun n'o fɛnw ne b'olu kalama mais ne y'o de baara jɔ ka na nin na tonton i n'a fɔ an yɛrɛ sera émission kuncɛ yɔrɔ ma sisan n'a fɔra ko i ka ladilikan na se anw bidenw ma anw minnu b'a fɛ ka ɲɔgɔlɔnbɔ kɛ an ka baara ye i n'a fɔ e yɛrɛ ye fɛn bɛɛ jɔ cogoya min k'a k'i ka baara ye e bɛ se ka ladilikan jumɛn lase anw bidenw ma cɛ fara muso kan bon m'a dɔn n'i bɛ ɲɛnajɛ baara kɛ i bɛ mɔgɔw la ɲɛnajɛ e de b'a bila hakili la ko ne ka kan ka mɔgɔw la nisɔndiya ni e yɛrɛ kɛra yɛlɛkɛbaa ye a ka gɛlɛn n'i bɛna se ka mɔgɔw nisɔndiya i bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛlama ye i bɛ sɛbɛ don i yɛrɛ ma i bɛ tulo m'a fɔ i tɛ tulo kɛ tulo tɛ kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ bari baara in kalantɔ fana u b'a f'i ɲɛna ko ni i b'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛ la n'i bɔra jama la ni jama girinna ka da i kan a kɛ komi n'a fɔ i bɔkun ye o jama ko ye nka i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i ni jama kana don ɲɔgɔn na kojugu kojugu kuma bɛɛ o ye fɔlɔ ye filanan ka jira k'a fɔ ko ne ye ɲɛnajɛkɛla de ye fɔ i ka danfara don i fini don cogo walima i taama cogo ni maa tɔw taama cogo cɛ jama la walasa mɔgɔw k'a dɔn ubiyɛn i kuma cogo cɛ jama la walasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko e de ye ɲɛnajɛkɛla ye ne hakili la kunba tɛ olu la i ka danfara a bɛ dɔn n'i jɔra ɲɛnajɛ kɛ kɛnɛ kan i ka danfara bɛ dɔn o yɔrɔ de la o de kɔni sisan denmisɛnninw kɔni kɛn bɛ ka ale fɛn in kɛ sisan i n'a fɔra ko maa min bɛ ɲɛnajɛ kɛ kaban e kɛra i dama maa ye i ni gasi foyi man kan k'a sɔrɔ adamaden bɛɛ ni gasi dɔ de bolo i ni gasi foyi man kan tiɲɛ t'i la danbe an mago t'olu si la bilen min ka di ye i bɛ tɛmɛ o fɛ o de kɔni ne kɔni b'a fɛ ni maa maa bɛ baara in kɛ i b'a fɛ ka dumuni kɛ baara o baara la diɲɛlatigɛ la baara in bonya bani a kɛ sɛbɛ la i k'a bonya i bɛ dumuni min k'a la o bɛ nafa ɲɛ i ye n b'a f'i ɲɛna n'i bɛ fɛn o fɛn minɛ bɔlɔ i kini fɛ a ka tɛmɛ i numan fɛ walima i b'a minɛ i numan fɛ a ka tɛmɛ i kini fɛ a tɛ nafa ɲɛ i ye baara in bɛ ten tɔ ɲɛnajɛ don jama bɛ girin i kan mɔgɔ bɛ se k'a fɔ hɔn e bɛ balo a la n'i m'a kɛ sɛbɛ la i bɛ balo fɛn min na n'o i m'o minɛ sɛbɛ la e bɛ ka balo sɛbɛ la wa i laban ye jumɛn ye i bɛ tila ka sigi so kɔnɔ ne ni maa caman y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ han ne ni maa caman y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ biennale fɛngɛ ninnu na an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ nka olu caman y'u ta kɛ an bɛ ɲɛnajɛkɛyɔrɔ de la ne dun tɛ k'a jateminɛ an bɛ ɲɛnajɛ ne bɛ ta jateminɛ an bɛ baara de la tiɲɛ don ne kɔni bɛ mɔgɔw ɲɛnajɛ mɛ ne hakili la k'a fɔ ko ne mun bɛ ka mɔgɔw ɲɛnajɛ ko ne yɛrɛ ye ɲɛnajɛ ye dɔrɔn a banna a ti ɲɛ bilen ne bɛ n ta kɛ sɛbɛ ye walasa n bɛ se ka mɔgɔw aw ɲɛnajɛ ka ɲɛ sisan denmisɛnninw kɔni n bɛ fɛngɛ ladilikan kelen min fɔ o ye n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ a kɛ n'i sɛbɛ ye a kɛ n'i sɛbɛ ye i bɛ fɛn sɔrɔ a la a kɛ n'i sɛbɛ ye i tɛ fɛn sɔrɔ a la a kɛ n'i sɛbɛ ye n'i y'a kɛ n'i sɛbɛ ye don dɔ ka jan mɛ i bɛ nafa sɔrɔ a la tonton ni ladilikan diyara n ye kosɛbɛ nin bɛ dan sigi bi an ka bi jɛmukan na o diyara n ye ala f'i k'i ni ce ni baraji anba hali bi ala k'i bolo mɛn i ka baara la o diyara n ye hali bi ala ka aw mɛn an kɔrɔ ka taa ɲɛ hali bi k'an ladi nin baara in kɔnɔna la hali bi an b'a fɔ ko ala ka seko ani dɔnko ala ka a da ɲɛfɛ hali bi ami aw wulila ka se ma ka ɲini k'a diyara n yɛrɛ ye ani ce ani baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye merci a ye denmisɛn ala k'a kɛ maakɔrɔba ye a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ anba ayiwa
aw bɛɛ lajɛlen bɔra ka tɔntɔ ka kuma mɛn bamananw ka kuma don baaralankolon tɛ yen mɔgɔlankolon de bɛ yen wa n'i ye fɛn o fɛn kanu i bɛ nɔ bɔ o la ayiwa nin bɛ dan sigi bi an ka bi jamukan na an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ nka aw kana ɲina aw ye abonnement kɛ an ka chaîne kan ni o ye Mifa Prod Mali ye sabula o nafa ka bon an ka baara in na kosɛbɛ ani aw ka j'aime baden kɛ ani aw ka cloche de notification aw ko fana allumer o la n'o kɛra n'a ye jamukan fɛn o fɛn bila aw b'o sɔrɔ an b'a fɔ aw ye ko aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ